Talata don jamana ɲɛmakɔrɔ fila ninnu bisimilala Niger marabaga ɲɛma fɛ Foroba Jabaraniso RTN sanfɛ an tun b'a ye ko premier ministre tun bi kɛnɛ kan ani kɔnɔko ministre nka lasili fosi ma kɛ nin ɲɔgɔn ye in kɔfɛ bɛɛ dun b'a dɔn ko nakun damadɔ de bɛ Benin jamana ɲɛmakɔrɔ fila ninnu na ɲaamɛ wa k'a bi tali kɛ Niger ni Benin ka cɛgɛlɛya kan. Gɛlɛya fɔlɔ ye dancɛ min datugunen don u ni ɲɔgɔn cɛ Niger bannen don o dayɛlɛli ma ka sababu kɛ u ko Patrice Talon kelen bɛ ka Faransi sɔrdasiw yamaruya olu ka jatigɛwalelaw labɛn Benin kɔnɔ ni k'u bila ka taga tiɲɛni kɛ Niger. O kɔfɛ Tadji ko jamana ɲɛmakɔrɔ ninnu n'a ɲini ka bɛnkan ɲini walasa Niger kelen bɛ ka o baara min jɔ yɛlɛma ka don u ko la. Aw hakili b'a la ko dɔgɔkun laban ninnu kɔnɔ Beninkaw tun ye Niger jamanaden maa 5 minɛ k'u donna Niger ka tajita yɔrɔ la o min bɛ Sémékoji port kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya tun t'u bolo. U ye maa 3 ɲangi kalo 18 ka so yanni ka tila k'u bɛɛ bila. Yala Nicéphore Soglo ni Yayi Boni na se ka jamana fila ninnu labɛn wa mɔgɔ t'a fɔ kari kamasɔrɔ Abdraman Tchani kɔfɛ u ni Niger jamana ɲɛmakɔrɔ dɔw fana ye ɲɔgɔn ye ka masala. A bɔlen b'a fɛ k'u bi k'a ɲini k'a da ɲuman bɛɛ da don nin kɛlɛbanko in na nka ɲininkali min bi to senna sa yala u ye nin hakilina in bɔ u yɛrɛ de la wa walima u bi Benin jamana ɲɛma de ka baara la kamasɔrɔ a b'i n'a fɔ Benin natalen don kosɛbɛ Niger la kabini mankan in daminɛna. Kunnafoniw kɔni bɛɛ y'a yira ko Benin ɲɛmaso ma lasili fosi kɛ ɲɛmakɔrɔ fila ninnu ka wulikajɔw kan. Kumala n'u y'u kɔsegi Cotonou u ni Patrice Talon fana na masala nka yala kɛlɛbanko yɛrɛ bɛ Niger marabagaw kɔnɔ wa fosi t'o jira. Kuma tɛ baaraɲɔgɔnya min tun bɛ u ni Benin cɛ u kɛlen bɛ k'o bɛɛ yɛlɛma jamana dɔgɔrɔw fɛ yen wa Tadji bolisira kɔrɔ dɔ tun bɛ u ni Tchadi cɛ nin y'a san caman ye u y'o projet labɔ kokura ye nin tile fila in na. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la.